Balma Burkina be on balma Malia on balma Nigeria on ani nyokuma aywa an balma chedo be Burkina Faso atoko Ibrahim Maiga ako konia ale faso jo koka religion no e anga dinai kale ba faso ta koka teme dinaka ale fana taro de sebe Burkina ayasi mogo aw nana revolution na wa ube aw nana committee la ni Ibrahim Maiga Burkina Faso ale taro de sebe mena conseil kilindama mena conseil kilindi ayasi président ma et capitaine Ibrahim Traoré ani Assimi Goïta aw nana révolution de la wa ou bien aw nana dina kred la Ibrahim Maiga mu fo mena kalambela jelen kalame je suis musulman et sunnite mais celui qui me dit qu'il est prêt à mourir pour sa religion sans être prêt à mourir pour son pays n'est pas mon ami. N'avons-nous en tant que noirs toujours rien compris? Oh, ibe ki adressé mogo munaoui. Oui, bina jaraka mogo diou. Ma shima fo Burkina wakadugu be malla ka fo kutu faso fe. Mama be ala fe bi faso fe. Ma shima fo. Afora de ko ala de be fembe sans fe. Kuma be de fleko. Ou te fe committee e baro. Ou be ka committee system do ayesi kono. Ma shima fo kike na ki faso fe. Ate korane orochiko ma shike na ki faso fe. Ama fo korane kono. Karamogo ma fo ni karamogo mi afo ki na ki faso fe ay nana kuma ka engagé kala ti afora de ko fendo be fendo sans fe fendo be fen fla kadiye ibita soro do kadiye kateme doka mais o korote ko do nga go iyew c'est-à-dire kalabantia kuma mumba uda ima capitaine be kata kapeta ka reform do Burkina me fe Burkina munu be bara Burkina ka be bamana ngame o be gara ni kabitia de ASC la koni ale faso jo ko munu ba fo Kolubuga religion fait. Religion te dovere yekoi, mon cher. Religion est aladi. Aforako alabi fa sans fait. Alabi ba sans fait. Iba mi woloko alabo sans fait. Ite sujuru biki. Afoko ko mba kibaru. Atefoki fa kibaru. Atefoko anga jamana kibaru. Iba fodoko Allahu akbar. Okoroye aladi be fembe sans fait. Kuma bana yoro law. Ama foki faso mandi yekoi. Kalabantia kuma mbada fora de ko ala de be fembe sans fin so lito la o tiedi ni ma so ma koro taga don committee ala aka gelu freme ka ba mo gotala aw nige boro ya ntoro kwa de pa na ni ayesi kri karako indamene aw na don solame kelew ni korane kelew ni fonde la ima ala be ka barka ban ima déstabilisation be ka chaya kwa aw ka ni ayesi ko avec ayesi nige bo bela kwa parce que j'ai l'impression que Mali ni Burkina fanga be committee de be ka do ala kwa a fenge a activiste kafri den chamambe no ube di manamana comfort la ko way ko mo mba fo kale ta faso fe join ya fo kata faso fe ay ta ni cheni yoro ni nga jande ay ta ni nga de ay Ibrahim Maiga ni nga join ko kata faso fe korane jumenda fo ki kana ki faso fe chaike horo ngisa out se kanadi ayo ka dictature ke ayo Francine neni anye ministre neni ayo Côte d'Ivoire neni ka ben neni sisa abe ka turu be ka se ala de fana massa okuma mune ba no fe ata to moko klokor la ka lafia tanto ado ni ashibe ka be ka Alassane Ouattara neni abe Alassane Ouattara ne adaka jugu abe neni blere de boada abe ta Burkina président de base reçoit. Ça moi je ne suis pas contre parce que le capitaine n'est reçoit. Ça c'est une vérité. Mais au moins ay mo encadrer quoi. Aka mo bla éducation nyuma ka kuma nyuma bouda quoi. Mais les gens qui parlent vulgairement ay kuma nu yogadable. Avec débat kolon demu na Burkina ni malla. A comité de nbe ka da kafiri de ko be ka ke Burkina ni Mali de kono. Ate ka ke Niger. A comité ou ka cha Burkina ni Mali la. Aw nana révolution la wa ou be aw nana dina keled la. Munu ya marfa ta fara ko sulamote sulama yere bora ko sulamote abe mure no fe ay débat dina débat ya dabla awte karamogo yi e ko ke suniti halala suniti yere wolo sulame halala sulame yere wolo ako ala de be fembe sans fait o koro kiti afara ko ala bi fani ba sans fait eso koro ka fe kiti fani ba faire eso koro kiti fani ba faire afara ko ala be jamana sans fait en ni ko religion ala de ou
Mon koro ikiti faso a fora de kabe fembe sans fait. Ça nous fait que nous a comité à koni nous descend non. Ah faso ne ben faso takateme religion kan. Ya kuma mo da kafiri de du. Munafaki de du. Jahili de du. Faso chila de du. Billahi talai. Na be fait que do comité à la aif sulama tuyi. Ate sulama de. Mo wa fa kale ba faso fe na ga dinai. Nin korane che sulamete. Kafiri de du. Wallahi billahi. Ala de be fembe sans fait. Ne ebe seli ebe soli ka seli jondi ete seli ala dia muna eto ki ga jamana yi iya ebe jamana kono ngala de jamana jo ama foko ala de jienda ube ote chiedi obe bubulu kono be korane kono o ala de jienda o kono ala de be jien ambe fen ke ngamba ke ala de kan blar jena kono est ce que am faso de man blar tar jena kono ama faso fe de machima fo kiti faso fe abe nous comparer kolon demuna comparaison te ala ni faso te koyi ala be faso sans fait point barre ala bi fa sans fait bi ba sans fait bi yere sans fait o e tie ni ma so mai kafiri a ne mi na ka bo mo godala ayan toro ni nukuma ni a committee an me ka ke burgina ni malela nya kuma ni fo ana amara mana kaun amara balu amogo do be ubora c'est dit quoi kureta imeni nga kama problème ni quoi et puis na ni séparation des burkina wallahi billahi ni kureta mun kera burkina ni malla be kana ni séparation de ate kana ni union entre les burkinabé ate kana ni union entre les maliens ni courane che ne ngabe division de la amna abe mun ate révolution na de Modibo Keïta ma révolution keta Thomas Sankara ma révolution keta Thomas Sankara révolution wakati burkinabé be bolo kuma nyongambulu Modibo Keïta ka révolution wakati malien be bolo kuma nyongambulu awde nale abe ka mogo farafara abe ka dina o kele abe ka be kele ago ala ayego fega to futu faso ko bebe faso fe wallahi be ba faso fe ambe ban faso fe ambe san faso no fe ango de ala de be faso san fe o te fe ko de me awa obo me parakata pa na to me ayeta were fa na ube ku trentre ube fe ka fo de angolo yere bato na te mena ni gadoro ni sura suba fo kanga sujulu bi olu yere ante sujulu bi ayede amanda goro da ga danga o teke ne dictateur ko de nunu be fe ka nous ne faisons chine même maracho comme nous ne faisons Mali marateni ni abe ni nous dictateur nous be dictateur modèle de ima uga wulu nous be ka boka manga unchi fambe ko faso ko fsani dinai dinai jume dinati ala dina ni dina ko kuma fangi ala ko kuma defo bi se ka foka faso ko fsani ala ya o mu danga dia kuma jume ato mo ko ka lafia kwa ayantoro ni kuma ni kuma bana ko yi soit ye sulame soit ye kafiri. Et puis, il y a fait un français, voilà. Ndaro ni tient de parce que Facebook n'a fait sous bébé sebenale. Ou il fait un CV ko capitaine côté. Ndaro no tient quoi. Burkina Faso, ndaro ni tient de mais il y a kalam. Ko capitaine ko en réalité, même avec les religions, nous avons été colonisés par les Européens, les Arabes. Ils nous ont endoctrinés et nous on fait croire que nos fétiches, nous on ne fait que croire que nos fétiches. Vos traditions ne sont pas bien que pour eux, voilà. Que pour eux qui est bien. Qui est bien, voilà. Ko angumanga joso nanga fonke. Ndaro nanga soro capitaine na fode. Nyai page doka ko Christian Navarro. C'est une page burkinabé, je ne sais pas. Ko capitaine ko arabu nana dina blanc fi. Ko tobu nana ni chrétien ai. Quand il ka fait bi. Au fond, la révolution de Iran flène ngo Iran est sulame jamana di. Iran te arabu yokoy. Sulame jamana et République islamique d'Iran. Aw te ka référé au kan. Olube ka bara anu boga misili filube ala delikala. Aw te ka disi ko suno ya. Munu ata fo ka to lu fe. Ate ta elema jamana munu mada ala ko la. Hali Trump mi Amerique président ya akoka daleme Jésus Christ la. Al Trump kelenga ta kelenga ira Trump tara aka dinanya moko faranwa ku ka duwa udoai anyo yekoy na o mada ala kola aya ton clokor la ka lafia ndara ni capitaine une fois je ne sais pas mais si ça vient du capitaine ça veut dire que sula ata ka sulama barake soyez sulame soyez kafiri na be fa do kafiri la ira ka te sulame afa o do na o ke billahi tallahi au subeta ye gudorona fe les jours ga wa fo ka mada sulame ala o do ate machi ya ko abe kata terrain glissant de camp
on a ka supporter kolon denunu ima a committee mo gonin chama abe ka gera committee mo gonin fa a committee mo gonin munu me mali ni Burkina be ka fara ngonga ame ka ula jew yera bluff nomination ni fa muna nya ba be la ko nete kuma ne be ga yelew abe fa ka committee de sankoro ta mali ni Burkina ima a committee mo munu me malla ni Burkina committee kadi Burkina famo yere be ka chama nominer tra mo ko to ko foke ube committee nomure ube ka committee promotion ka mali ni Burkina ube ka sulame ala goshi de capitaine ka fanga be ka sulame ala goshi ni korana che nyabori la capitaine ka fanga ite ka abe ka dina la goshi de nta je ne sais pas quel est l'agenda caché mais capitaine na dona dongo do ki e sulame a jugu de odon itali chie ko fe odo bi billahi yamuna to ba sangara ka numa dega ka kuma tunya mogodi ni e sulame a jugu de koro ki mago saraka ba c'est fini e beta misiri la avec la boli ko kuma jumɛn de fɔ boli agla ko boli anga fin dia ablo ko boli mun be son ngo anga mo ko ba kuma boli muso kuma ta arabu de fi arabu de boli inventé ambe boli mun so ngangu beta ta arabu de fi o ay fe ye ablo ka ngangu beta ay ta recherche ke dron ali munu be kana ko ube kana ni machine fo yo ngata beta end ni arabu dugu de la et puis avec un mot fana fo mo mi sulamia kele ka teme beka ngo arabu di ala kira sallallahu alaihi wasallam o mo joya kele sulamia na domina jon folo sulamia ke ngo arabu de folo sulamia kele arabu ya ni sulamia te kele nyi kuyi ali bi munu dugu munu be ko arabu dugu do jome ka sulamia kele bi ka teme o kan Iran te République islamique ya arabu jamana nimbe farante o te ka Iran kele ya o mata fara Amerique ka Iran kele e bo ko sulamia o de doa abe exemple ta olde kakanga sulama la gushi mais pourtant iranien abaro le horondi ou le mogonyima undi vous le savez mais c'est des musulmans un musulman wallahi te juguma ke ali sulama ta ali kojugu ke mogola munu me ka kojugu ke ibe munu ye jugu ala abe ka arabu ya ni sulama ya de confondi ora ta te ka lafia sano be fera anganga sulama ya bla ko parce que ko bora arabu fi newe ni kuma me Burkina activiste chaman de da a committee mogo chama de bene ba mola nerate mola do era maire kafiru de du ube aytu nube débat la do ayta laje munu me ka bokolu intellectuel ba ye Burkina nube débat la ayta laje ubite foi la ube ka chrétien la gauche ube ka sulami la gauche na ka révolution ni wallahi capitaine na do na dongo do ko be religion contre la do o yiga fanga bani personne ne va plus te supporter parce que ikere mogo be ka naga kan be ka bo ni mune balade na bora balada anya ba bulo jalaw aw de tliya ka coup d'état la courant be ka jeni aw de ka coup d'état la anga fombe anga avec anga jamana la sikin ko fe quoi ni te révolution quoi aw nana kana jamana de libérer ka boy tero bolo wa uba nana kana sulami ade kele e nyongo mana kan flabe ka foko ko Ibrahim Maïga bi jo ka foko ne ben faso ta ne faso de ka galère mani religion ite ta do comité ala inche ndaka tombe États-Unis ko Ibrahim Maïga là il est trop bête ce gars là il va ko le a benala che yaba la toko abe toko akili beti falibo de ba kungulo kono hey anga tanga chila male ode kundo aka be chao